Poutine b'a dɔn k'a fɔ farafinw manipulelen de don o de y'a to a ye ale a bɛ tɔ ninnu traité cogo mun na a tɛ farafinw traité ten farafinw bɛ taa fɛ yen a b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e cira ne ma et puis i bɛ ko mun kɔnɔ i se t'a la ni ciden mun jagoyara ka ci ma et puis e yɛrɛ b'a dɔn e b'a cibaga dɔn a nana kun na e b'a bɛɛ kalama i b'a dɔn ale yɛrɛ manipulelen don bon e b'o traité i b'a fɔ mɔgɔ tɔw o de y'a to farafin jamana ninnu ni Africain ninnu ni CEDEAO n'u sera Poutine fɛ yen problème t'a la a b'u lasigi a b'u lamɛn quoi parce que Poutine m'u kɛ i b'a fɔ denmisɛnninw de a b'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye kɔnɔ k'u ye ninnu tɛ kulun ju la o t'a kunna quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu a b'u lamɛn ten dɔrɔn donc u ka se ka fɛn dɔ fɔ a ye ten dɔrɔn ka tɛmɛ quoi a yɛrɛ fana b'a lajɛ n'a bɛ se ka mun k'u ye parce que a b'a dɔn manipulelen don. Ok, ni ne kun don, ni ne kun ye bi ɲininkaliw ye, an bɛ dan sigi bi ɲininkaliw la.